Ngana nukinya karamasa Hasani kumba na mani Haridaki kotamama Kori baasi t'i la i nana an ka wele jaabi a diyara an ye kojugu i Kulubali i bisimila ne bɛ fɛ k'a dɔn Fatumata yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلجئين aleykum salam ne tɔgɔ Fatumata Kulibali ne fa tɔgɔ Basidi Kulibali ne ba tɔgɔ Tata Kulibali ne bɔra Mali la Mali fan jumɛn alors ne bɔra Bamako parce que ne bangela Bamako mais fayanfan ne ye Choala ka ye Choala bɛ Segu mara la alhamdulillah ɲɔgɔn kɛrɛfɛ awɔ mɔgɔw b'a tubabu sɛbɛnni na a bɛ fɔ Sokolo nka Choala don o diyara an ne ye ka dugu ye o diyara an ye bayanfan ne ba bɔra San dugu min na dugu bɛ fɔ ko Denso olu ye Denso jamanatigilakaw ye an bɛ fɛ k'a dɔn e ka association tɔgɔ an ye groupe sigi groupe tɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ fisabilila o ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ Ala subhanahu wa taala jati kama an ka laɲini tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ k'a dɔn an ye sabula an bɛɛ b'a dɔn k'an bɛ yan wagatinin ko tiɲɛ don diɲɛlatigɛ ye wagatinin ko ye tiɲɛ don n'an bɛ taama o taama kɛ an b'a labɛn de tiɲɛ don diɲɛ kɔnɔ taama olu ye taa ka seginw ye tiɲɛ i don bɛ taa i bɛ segin mais dayɔrɔ ɲini seginni t'o la dɛ ayi o t'u la o la f'i k'o laban ka ɲɛ tiɲɛ don donc an y'an sigi k'an miiri sabula ni miirila i bɛ hakili sɔrɔ tiɲɛ don k'a fɔ an tɛ to yan an bɛ jumɛn de labɛn mun b'an nafa tiɲɛ don mun bɛ mɔgɔ wɛrɛw nafa sabula an ka dɛmɛ bɛ mɔgɔw kan Ala de y'an da tiɲɛ don Ala de ye mɔgɔw fɛnɛ da alors Ala ma dɛsɛ mɔgɔ kɔrɔ tiɲɛ don nka a bɛ hadamadenw kɛ sababu ye walasa ka mɔgɔ wɛrɛw lahinɛ o la anw bɛ jamana in kɔnɔ yan an bɛ Ala fo k'a barikada alhamdulillah Ala fɛnɛ ye fitinin di anw ma o la o fitinin min b'anw bolo anw fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ ni o fitinin ye donc o hukumu kɔnɔna na an ye baara in daminɛ donc e ni groupe de faralen don ɲɔgɔn kan aw bɛ mun kɛ association jɛkulu in kɔnɔna na aw bɛ ka mun ni mun de kɛ daminɛ na an y'a daminɛ ni hakilina min ye sabula ni mɔgɔ minnu bɛ groupe in kɔnɔ donc an bɛ ɲɔgɔn dɔn bila kow tɛ san 20 kow tɛ san 30 kow don donc kabini Mali la an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na yan an nana fɔ n ko an bɛ yan an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ko caman an b'a kɛ yan n ko est ce que an t'a lajɛ ka se ka an ka diinɛ in ɲɛdɔn n'o ye silamɛya diinɛ ye tiɲɛ don sabula an bɛɛ ye silamɛdenw de ye donc n ko silamɛya ɲɛdɔnni na n'an tɛ fɛn mun dɔn an bɛ téléphone ci an bɛ se ka kuma caman fɔ mais n'an y'a yɛlɛma k'a kɛ an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ diinɛ kow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna an b'a fɔ ko an b'a ɲɛɲini diinɛ ɲɛɲini n'an m'a ɲɛdɔn an bɛ se karamɔgɔw ma tiɲɛ don donc an y'a daminɛ ten o kɔnɔna na an y'an tɔgɔ sɛbɛn kuranɛ kalanw na ka ɲɛɲini ka kuranɛ dɔn sabula kuranɛ y'an ta ye tiɲɛ don donc o hukumu kɔnɔna na an nana bɛn ni karamɔgɔ dɔ ye maliyɛni tɛ karamɔgɔ in ye jamana wɛrɛ mɔgɔ ye n'a bɛ fɔ ko Comore donc karamɔgɔmuso dɔ tun bɛ yen n'a tɔgɔ ko Noriya a b'an dɛmɛ a b'an dege kuranɛ kalan na o kalan kɔnɔna na ni sunkalow sera a b'a fɔ an ka tobili kɛ an ka a saraka an b'a saraka misiriw an bɛ taa di misiriw la
an bɛ taa di foyer la foyer bɛ yan maliyɛnw b'u la seli don fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ seli la sunkalo la u k'a dɔn k'a fɔ k'u balimaw bɛ yan mɔgɔw fɛnɛ bɛ portew la porte de la chapelle ni fɛngɛw la ka hinɛ u la sunkalo la ka dumuni d'u ma donc ko in daminɛna ni o hakilina ye donc o la ne ka Mali taga dɔ la an y'a ɲini k'a fɔ n balimamuso ninnu fɛ sabula an y'a daminɛ fɔlɔ an ko an tɛ se ka to ten an bɛ sara mun sɔrɔ kalo sara an bɛ dɔɔnin dɔrɔn bɔ a la a fara la ɲɔgɔn kan ni san yɛlɛmana a bɛ dɔ bɔ a bɛ se ka dɛmɛ kɛ donc ne ka Mali taga dɔ la n tagara ni wari ye n taalen ni wari ye komi ne bɔra Mali la a mɛnna n tɛ dɛsɛbagatɔw dɔn n tun bɛ se ka a fɔ n ka famille k'a di n ka famille ma u k'a di dɛsɛbagatɔw ma walima olu ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw di yan mais n siranna parce que baara o baara n'i b'a kɛ ala ko la sitanɛ b'a kɛrɛfɛ yɛrɛ yira kana kɛ baara in na o la karamɔgɔ dɔ tun b'an kalan n y'a ɲini o fɛ u ka n ko bɛ mɔgɔ dɔn minnu mago bɛ dɛmɛ na e ko Mali la a tɛ ban a caman bɛ yen donc n k'a kana ni famille dama dama ye ni wari hakɛ in m'an bolo an b'a di famille ma n terimuso wɛrɛ minnu tun bɛ Mali la n y'u fara n kan ka fara usazi in kan an taara balo di donc an fɔlɔla famille fɔlɔ mun na Jikɔrɔ ni ACI tun don an ye mɔgɔ fɔlɔ min sɔrɔ yen a tigi n'a denw den mun b'a bolo a bɛ n kana den tan bɔ a n'a muso u kɛlen bɛ ka karata tɛ mana ka mana kɛ so ye ka mana kɛ basi kɛ so ye voilà k'a kɛ so ye u bɛ yen dumuni ko hami b'u la Allah mɔgɔw dun korilen bɛ millionnaires de la an b'a fɔ ACI kɔnɔna na donc o ye ne dabali ban kosɛbɛ a bɛ mɔgɔ dabali ban parce que dutigi ko kuma dɔw la tile journée bɛ kɛ olu tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun alors que u bɛ setigiw cɛ la donc a ye kuma caman fɔ k'a fɔ kuma dɔw la olu bɛ balo ni sɛnɛ de o la u bɛ mɔgɔ dabali ban o y'anw miiri janya kosɛbɛ an bɔra yen an taara filanan na o muso tun banna ka denninw t'a bolo u bɔra burusi kɔnɔ ka na de se foyi t'u ye donc cɛ bɛ taa dɔɔni baara a bɛna dɔɔni di a ka denbaya ma o fana gɛlɛyaba tun b'o la ainsi de suite donc an y'o famille duuru a famille bɛɛ tun ye magariko ye u y'u ka kuma fɔ ne ni minnu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an kasira parce que an tun tɛ se k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ fɔ ko silamɛ jama don n'a dɔw tiɲɛ de don a bɛ fɔ ko Mali la ko kɔngɔ tɛ mɔgɔ faga yen nka kɔngɔ bɛ dɔw faga Mali tiɲɛ don o man ka kɛ donc ne n'o dusu bɔra yen n seginna ka na Faransi n y'a ɲɛfɔ n terimuso ninnu ye n'olu kɛra an balimamusow ye n ko an tɛna se k'a dan nin cogoya la an ka dɔ fara a kan donc o dɔ fara nin kɔnɔna na nk'an bɛna kɛ sisan an bɛna kɛ an b'a ɲɛfɔ an tɛ dan an yɛrɛ dama ma bilen an b'a ɲɛfɔ an kɛrɛfɛ mɔgɔw ye o la n ko Faransi yan fara Mali kan mɔgɔw bɛ tɔn sigi an bɛ tɔn sigi kalo o kalo an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan an b'a ta an b'a kɛ an mago ye a haramuyalen tɛ dɛ nka ka tɔn sigi k'a fɔ an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ t'a cɛ dɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bila kɛsi kɔnɔ Allahu akbar o tuma n'o kɛra ni san yɛlɛmana sunkalo o sunkalo an bɛ famille ta an ye famille duuru mun ta an t'u bila tuguni dɛ nk'an tɛ layidu d'u ma mais an b'a ɲini an ka bɔ n'an ka saya de bɛ se k'an bali sa k'a fɔ an tɛ dɛmɛ lase o famille ninnu ma an t'u bila an bɛ dɔ fara o kan sabula a ye dɛmɛ mun lase o ma dɛmɛ fitinin tɛ o kama an y'a sigi k'a fɔ kalo o kalo deuxième samedi du mois an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen bara an bɛ ɲɔgɔn bisimila an bɛ kuranɛ kalan kɛ an bɛ dugawu kɛ an bɛ hakililajigin kɛ ko sabula hakililajigin a bɛ mumini nafa donc n'an ye hakililajigin kɛ an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a bila kɛsi la trésorière bɛ yan n'o kɛra ni sunkalo sera
an bɛ ɲɔ tɔnniw san Mhm. an bɛ malo tɔnniw san Mhm. an bɛ sukaro san Mhm. an bɛ tamarow san Mhm. an bɛ kangalibaw san Mhm. an bɛ denrées de première nécessité Mhm. mɔgɔ mago bɛ se ka jɔ fɛn fɛn na sunkalo la Mhm. an b'a san san k'a di famille ninnu kelen kelenna bɛɛ ma Mhm. ka tila k'u ka nasɔngɔ fara a kan Mhm. olu kɔni bɛ sunkalo kɛ lafiya la Mhm. ni i ko k'olu ka vœu kɛ Mhm. u bɛ ala deli san kalo bɛɛ lajɛlen ka kɛ sunkalo ye Tiɲɛ don. parce que dɔw y'a yira n na k'a fɔ Mhm. olu ka ɲɔ bɔrɛ jɔlen u ka so wali malo bɔrɛ jɔlen u ka so Mhm. u ka diɲɛnabɔ bɛɛ kɔnɔ Mhm. dɔw bɛ taa sanji 60 la Allahu dɔw b'u akbar. kɔfɛ Mhm. k'o ma deli ka kɛ ni anw ka dɛmɛni tɛ Mhm. donc Mhm. n'an ye o sunkalo fɛngɛ d'u ma an ko Mhm. n'an y'u nisɔndiya sunkalo Mhm. seli fɛnɛ na Mhm. u bɛna ye tɔw bɛ sogo dun na u Mhm. tɛna sogo sɔrɔ Kosɛbɛ. donc an y'a kɛ Mhm. seli fɛnɛ na Mhm. an bɛ sogo kilo 5 di famille ninnu bɛɛ lajɛlen ma Mhm. o bɔlen kɔfɛ Mhm. yatimɛdenw bɛ yen Mhm. yatimɛ minnu dɔw ye Mhm. fa tɛ yen ba tɛ yen Tiɲɛ don. dɔw fa taara Mhm. an bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko mali la Mhm. faw de jɔlen bɛ du kɔrɔ Tiɲɛ don. ni fa tanyana dɔrɔn a bɛ gɛlɛya Mhm. du dɔw bɛ yen ni fa tanyana Mhm. balimaw bɛɛ b'u kɔ di muso n'a denw na Tiɲɛ don. u bɛ t'u yɛrɛ ma Mhm. ni ala tɛ jigi wɛrɛ t'u la Mhm. donc seli la denmisɛnninw ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ caya Mhm. o la an y'a ɲini k'a fɔ seli la Mhm. an b'u ka selimafini tigɛ k'a d'u ma Mhm. selimafini mun fɛnɛ don Mhm. an bɛ bazin riche de tigɛ k'a di Mhm. den ninnu bɛɛ lajɛlen ma Mhm. donc ka tila ka selima wari fɛnɛ fara a kan parce que an ko n'u faw tun bɛ yen u bɛ selima fo sɔrɔ Tabarikala. donc olu kɛra baaraw ye Mhm. baara mun n'a ka di an b'a lase mɔgɔ minnu ma Mhm. an dun b'a dɔn ni mɔgɔw nisɔndiyara dɔrɔn ala bɛ nisɔndiya Kosɛbɛ, o ye tiɲɛ sabula ye. an ka baara in tɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko ye Tiɲɛ don. an bɛ ala ka satisfaction de ɲini Tiɲɛ don. an tɛ mɔgɔw ta ɲini Tiɲɛ don. n'an tun bɛ mɔgɔw ta ɲini Mhm. an b'a bila réseau kan Mhm. mais an ma deli k'a bila réseau kan Tiɲɛ don. wa an tɛna n'a bila réseau kan Mhm. pour que ka mɔgɔw ka dignité préserver Tiɲɛ don. Fatumata, naamu n'i y'a ye anw yɛrɛ ka wele siri i ma, anw ta kun ye de ka aw labɔ kɛnɛ ma walasa ala jɔn wɛrɛ fana bɛ se ka aw ye aw bɛ ka baara min kɛ u bɛ keleya aw la cogoya min na k'a ɲɔgɔn kɛ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la est-ce que jamakulu in na ni fɛn dalajɛ ninnu na Fatumata delila ka gɛlɛya fitinin sɔrɔ a la wa? bon alhamdulilayi rabil alamin Mhm. n tɛ se k'a fɔ ko n ye gɛlɛya sɔrɔ a la Mhm. parce que n y'a f'i ye kuma daminɛ na cogo min na Mhm. n ko mɔgɔ minnu b'a la n b'u dɔn a mɛnna Mhm. donc mɔgɔ minnu don an bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis an fitininini Mhm. fo ka na faransi nali se a la Mhm. donc an bɛ ɲɔgɔn taacogow dɔn Mhm. danaya bɛ groupe in kɔnɔ Awɔ. bonya bɛ yen karama bɛ yen Mhm. ɲɔgɔn kɔrɔfɔ tɛ yen Mhm. ɲɔgɔn lakari tɛ yen Awɔ. donc an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ kun dɔ de la n'o de ye ala ka ala ɲɛsiranya ye donc ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ala ɲɛsiranyabagaw don Awɔ. ce qui fait que Mhm. gɛlɛya foyi tɛ yen Mhm. sabula an ye groupe tila bɛɛ ka rôle dilen bɛ i ma I ma. Awɔ. donc trésorière bɛ yen Mhm. ni mun farala ɲɔgɔn kan Mhm. o cahier b'o olu bolo O bolo. Mhm. donc mɔgɔ minnu fana bɛ mɔgɔw labɔ Mhm. o fana bɛ yen Mhm. donc baara in organiselen don Mhm. a gɛlɛya man ca sabula ala ko baara don O ye tiɲɛ ye. baara in daminɛ ni sisan cɛ Mhm. a bɛ san 10 bɔ Mhm. donc an ma gɛlɛya sɔrɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Tigɛ ɲɔgɔn na fosi ma na ko la. foyi ma tigɛ ɲɔgɔn na foyi ma na a ko la sabula an ni minnu y'a daminɛ an n'o de don Mhm. mɔgɔ si ma taa Alhamdulillah. don o don dɔ de bɛ fara a kan Mhm. alhamdulilayi Alhamdulillah. Mali, i ye Fatumata ka kumakanw lamɛn. E bɛ se ka mun de fara Fatumata ta kan? Sani n ka fɛn fara a kan Mhm. ne bɛ fɛ k'a fɔ Fatumata ma Awɔ. ka continuer a bɛ min na Mhm. a bɛ baara min na Mhm. ne yɛrɛ impressionnelen don Mhm. c'est-à-dire que an bɛ an ka siyansi n'an ka fɛnw kɔnɔ Mhm. kelenw tɛ bɛɛ b'i ta don C'est vrai. mais a Mhm. bɛ ka min fɔ nin ye réalité de ye Mhm. donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Mhm. ni min nana i mana na sira o sira fɛ Mhm. dɔw bɛ yan Mhm. mɔgɔw bɛ yan Mhm. minnu bɛ se k'aw dɛmɛ Mhm. pour que situation dɔw bɛ yen Mhm. k'olu éviter Mhm.
donc au cours rapproché association na au cours rapproché Malion na et à la fin où te déçoit parce que Fatma t'avait gagné que on a chaman ben mais kake na ni magre mo ni mana ni magre aklitola il veut t'assurer fait il t'a don a fatigué à quel moment qu'on a dit donc Fatma ta merci beaucoup et ni kabara et à Kadigné qu'a fait quel fracas va donc on me braquer entreprise de kono on me braquer usine kono entreprise te droné qu'a fort mais maintenant ferré ou même machine gland qu'a ferré que entreprise est fait il y a de l'humanité dedans il y a du développement durable c'est ce qu'on appelle comme ça donc partenaire ou t'es juste commercial ou partenaire ou t'es sanitaire d'oreille partenaire ou association fenêtre donc ne fenêtre fait qu'à faut Fatma t'es donc association créera dôme ah ben on fera au partenaire alhamdulillah Itata ZN Solar on va créer desani on va accompagner à Merotene. donc an ye témoignage min sɔrɔ i n'i ka jɛkulu kan ne na aw an ka jɛ ka o lajɛ. Alors bonjour, je suis Touami Fatima, je suis psychologue clinicienne, docteur en psychologie, je travaille en santé mentale mais aussi à l'aide sociale à l'enfance. Et Fatoumata Diarra, c'est une interprète, mais d'abord une interprète médiatrice qui nous aide à décoincer un petit peu les situations, à mieux comprendre, à mieux accueillir les gens qui viennent d'Afrique et notamment de Côte d'Ivoire pour voilà, essayer de les accompagner au mieux, comprendre ce qui se passe pour eux. Et vraiment, elle est très active et très engagée dans la prise en charge. Elle nous aide beaucoup parce que d'abord, pour penser les choses, pour pouvoir évaluer, on a besoin de la langue. Et Fatou, elle utilise tout son savoir, mais plus que la langue, c'est comment on passe d'un monde à un autre, comment on passe du monde de l'Afrique au monde de la France, comment on passe du monde de la France au monde de l'Afrique. Et vraiment, Fatou, elle nous aide à dénouer les choses pour qu'on arrive à comprendre la place des enfants, la place des parents, ce qui se passe dans l'histoire de la famille, pour mieux les soigner et mieux les aider ici. Donc vraiment, le travail de Fatoumata Diarra est exceptionnel, elle est précieuse, on a besoin d'elle, elle est presque co-thérapeute dans nos consultations et elle nous aide à rencontrer, à accueillir, à rendre humain quelquefois quand les voyages, les choses de la vie ont un petit peu mis en difficulté les familles et les enfants, et ben elle nous aide à les réanimer, à redonner du sens à ce qui se passe pour eux. Et le soin, c'est ça, c'est vraiment redonner du sens, trouver les mots justes et puis tendre la main pour pouvoir les porter et les accueillir. Et ça, c'est vraiment le travail de Fatoumata avec nous, et sans elle, on ne peut pas faire. C'est-à-dire, on ne peut pas soigner si on ne passe pas par la langue, si on n'arrive pas à comprendre les choses. Donc voilà, et je suis très contente de vous accueillir dans ce beau lieu qui est l'Institut du monde arabe. Voilà comment la culture, la manière de penser les choses est importante, parce qu'elle nous aide aussi à accueillir ici à l'Institut du monde arabe des mineurs non accompagnés, donc c'est-à-dire des jeunes gens qui viennent d'ailleurs, souvent d'Afrique subsaharienne, et qui arrivent ici dans le continent français sans les parents. Et du coup, voilà, on arrive à travailler, à les soigner aussi par le beau, et elle est présente pour nous aussi dans ces séances d'art-thérapie, où à partir du dessin, des choses, du beau, de l'art, de la culture des gens, on arrive à se projeter et à se faire du bien, à s'apaiser. Donc on a besoin beaucoup de tendre la main, de faire des ponts entre d'ici et là-bas pour qu'on arrive à faire grandir nos enfants tous ensemble et à soigner tous ensemble. Ko ne be Batama Kulubali dɔn non ŋo ne b'o dɔn ŋo bɛ lafiya bugu u ye dɛmɛw bila mobili kɔnɔ u taara ne bɛ so min kɔnɔ o so ka ɲi u y'o so ye ko ayi k'u tɛ se ka dɛmɛ di ne ma ko ne yɛrɛ ka so k'an bɛ se ka taa ye wa ne ko awɔ n ko problème t'a la k'an bɛ se ka taa an ka so a don an nana u ye malo bɔrɔ 1 di ne ma ka saɲɔ bɔrɔ 1 di ne ma
ka pomme de terre kilo 10 di ne ma ka macaroni kilo 10 di ne ma ka tulu litiri 5 di ne ma ka sukaro kilo 25 di ne ma ka nɔnɔ mugu di ne ma ka tila ka wari di ne ma ne ko Batɔma ɲɛ tɛ ne ka so la fɛn min ne ka so bɛ bi ɲina Batɔma ko ko k'e ka so bi ne ko awɔ Batɔma y'a kɔrɔmuso wele o ko ko ka so bɛ bi ne ko Batɔma ne ka so bɛ bi u nana don min na hali chaise o tun tɛ ne ka so kɔnɔ u ye ne ka so jɔ ka ne ka so ban sunkalo o sunkalo ne pere de ka dɛmɛ bɛ di yan seli o seli u bɛ sogo di ne ma fɛnɛ u bɛ wari ba di ne ma kuma bɛɛ Fatimu nana ka bɔ Faransi ne taara Fatimu fo a don Fatimu ye 10,000 de compter ka di ne ma ne taara fo f'a ka so a ye 10,000 compter ka di ne ma téléphone ci o ci Batɔma ma a bɛ ne ɲininkali kɛ ni Batɔma ko ne man kɛnɛ a bɛ wari di Batɔma ma ko Batɔma k'a fɔ ne ko ne ka fura sa Ala de bɛ se ka Fatimu sara tɛ ne bolo a sara bɛ Ala de bolo sunkalo o sunkalo ne ka ɲɔ bɛ na ne ka sukaro bɛ na ne ka tulu bɛ na ni ne ka minɛnw jiginna bɛɛ bɛ ne filɛ ne tɛ Fatimu sara sɔrɔ dɛ ne ka mɛn si la ka nin kɛnɛman sɔrɔ Fatimu Kulubali sababu de don halisa Ala k'u ka jɛ banban Ala k'u ka jɛ Ala ka dɔ fara a kan san o san u bɛ dɛmɛ min di Ala kana foyi k'u la u bɛ fantanw sɔn ka yatimɛw sɔn ka falatɔw sɔn dɛmɛ nana cogo o cogo Batɔma mɔgɔ si tɛ jigin a dɔgɔmuso la a bɛ dɛmɛ tila bɛɛ k'i ta sɔrɔ ne kɔni ne yɛrɛ ta ko ka gɛlɛ Fatimu ma ni mɔgɔ sugu bɛɛ ye pano den 3 o de tun bɛ ne ka so sanfɛ fiɲɛba nana ka ne ka so pano bɛɛ bɔ k'a bɛɛ ci ne ye Batɔma wele dɔrɔn ne taara ne ko Batɔma ne ka pano cira dɛ o yɔrɔ la Fatimu ye Batɔma wele pano kura wɛrɛ nana ka na bila ne ka so kɔnɔ ne ka télé denmisɛnninw ye ne ka télé ci ne ye n ka télé ko fɔ Batɔma ɲɛna Batɔma ye télé fɔ Fatimu ye télé bila ka na a tila ka batiri kura bila ka na di ne ma Ala yɛrɛ ko ɲuman dogobaga ko subaga don a ye ɲuman min kɛ ne ye Ala kɔni de bɛ se k'a sara halisa Ala k'u ka jɛ banban Ala k'u to ɲɔgɔn ye u ye ka ta nafolo min na ka fantanw sɔn ka cɛsabagatɔw sɔn ka yatimɛw sɔn yarabi yama masa jalaki bali Ala ka firiya ji mɛn sanfɛ Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin n bɛ Ala fo k'a barikada Ala min ye bi yira n na n b'a fɔ ko Ala ni ce diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu de ye ne se yan bi n'o ye n kɔrɔmuso ye Fatumata Kulubali a bɛ Faransi u bɛ dɛmɛ don mɔgɔw ma Ala y'a kɛ ne bɛ danni dɔn n y'a yira a la k'a fɔ fɛn t'a bolo san mana na ji tun bɛ don a kan a bɛ na so kɔnɔ an bara don o don n'a bɛ taa pasew bɛ d'a ma don dɔ a bɛ bɔ a sen na Kɔnibabugu la yan ka taa fo Lafiyabugu tuma dɔw fɛnɛ a bɛ bɔ Lafiyabugu a sen na ka na Kɔnibabugu la ne y'a yira Fatimu na n ko fɛn t'a bolo n k'a ka hinɛ a la n ko a bɛ so min kɔnɔ n ko so bɛɛ pɛrɛn-pɛrɛnnen don an nana dɔn di la o la a ma a ka so kɔnɔ Fatimu terimuso 2 ani ne yɛrɛ kɔrɔkɛ cɛ dɔ fɛnɛ tun b'a la a don na n hakili t'a la kosɛbɛ ten an nana an ma sigilan yɛrɛ sɔrɔ a don ka sigi a ye bitɔnw d'an ma an y'an sigi a don ne yɛrɛ kasira kosɛbɛ f'olu ye ne minɛ ne ye kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a ye wari bila ka na o la so yɔrɔ minnu pɛrɛnnen don olu labɛnna da kun yɛlɛlen u ye da kogo jɔ ka da fermer yelenw t'u fɛ yen fɛnɛ donc a ye yelenw bila yen ka télé bila télé mun b'u ɲɛnajɛ sunkalo la dɛmɛ bɛ d'a ma malo bɛ d'a ma sukaro bɛ di ɲɔ bɛ di nɔnɔmugu bɛ di tamaro bɛ di kangaliba bɛ di san o san kɔni bɛ d'a ma ani seli mana se sogo fɛnɛ bɛ d'a ma ne kɔni b'u fo k'u barikada halisa u ka caman fara dɛmɛ kan fɛn tɛ minnu bolo Ala ka fɛn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Ala kana mɔgɔ si to fantanya la Ala ka hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen Ala k'u yɛrɛ sɔn wari bɛ bɔ min na Ala ka caman bila a nɔ la Ala ka hɛrɛ kɛ Fatimu yɛrɛ ye Ala kana malo Ala kana to janfa la hɛrɛ bɛ Ala bolo Ala ka hɛrɛ nɔgɔya ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka denninw balo a ye walita o an ta Ala ka hɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen o de tun ye ne ka foli ye k'a lase a ma. Ne ba assalamu alaikum. Walaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Madame Kamara Binta Sangare.
ne an ka ɲɔgɔn dɛmɛ trésorière de an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ chaque mois an bɛ ɲɔgɔn retrouver mɔgɔ kelen fɛ yen c'est pas le volontariat diyagoya tɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ an ka t'i fɛ yen i b'a fɔ an bɛ taa an ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ kuranɛ kalan kɛ an bɛ baro kɛ an bɛ tulo ni yɛlɛ voilà donc a yɛrɛ bɛ faransi stress caman bɔ an kan kosɛbɛ après bɛɛ bɛ an bɛ cotiser il y a pas de montant fixe bɛɛ bɛ se ko de di an bɛ on ne peut compter que sur notre salaire voilà chef d'entreprise dans Chila, un chef d'entreprise comme quoi revenu bambolo, voilà, voilà. Donc on me compte un salaire de cas, on me disait baby c'est quoi dit, donc mais qu'il m'a donné un qu'il m'a tient, donc en bas tout c'est en bas la caisse là. Fatmata, ikulubali, alhamdulillah, ema do akani jekulin kadisa. Alhamdulillah. Ne be feka do Fatmata be bara wɛrɛ kɛ min tɛ ni jigitugu ye fantanw ni ɲatimɛdenw ni jigintanw ye i be bara wɛrɛ la dugu in kɔnɔ yan awɔ n bɛ baara wɛrɛ la dugu in kɔnɔ yan sɔni n ka n da don baara la o dɛmɛ in fɛnɛ kɔnɔna na n ye baara kura daminɛ sabula an bɛɛ b'a dɔn iji ye silamɛya jɛsen duurunan ye tiɲɛ don a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɛ ni a se b'i ye n'a fanga b'i la tiɲɛ don donc o hokumu kɔnɔna na an tagara iji la 2017 pour la première fois 2017 awɔ ni n terimusow taara i n'i ka jɛkulu bɛɛ de taara wali ni n ka jɛkulu mɔgɔ damadamaw taara an b'a dɔn iji jɔyɔrɔ ka bon silamɛya la kosɛbɛ k'u dɛmɛ iji kɛcogo ɲuman na k'u dɛmɛ condition d'hébergement ka ɲɛ k'u dɛmɛ dumunikow ka ɲɛ sabula n'i y'a mɛn i bɛ bato kɛ ka ɲɛ i kɔnɔ falen don dɛ o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn i bɛ bato kɛ ka ɲɛ i bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ dɛ tiɲɛ don donc n y'a ɲini ala fɛ ala ka se ka o fana nɔgɔya n ye n ka se ka ijidenw dɛmɛ donc alhamdulilayi ala y'o sababu fana dayɛlɛ n ye sisan an bɛ taa ni mɔgɔw ye iji ni umura la diyara n ye kojugu i ni maliyɛnw dɔrɔn de bɛ taa iji la wa ou bien dugu wɛrɛ mɔgɔw bɛ taa bon mun ye iji ye maliyɛn sigilen don jamana o jamana na diɲɛ kɔnɔ yan ni mali kɔni n'i ye maliden ye mali passeport b'i bolo awɔ an bɛ taa n'i ye maintenant mun ye umura ye i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ni passeport kɔni b'i bolo an bɛ taa n'i ye alhamdulillah Menu, Zudigana.